yala ciden tumbe aka sufe nafila ke cogodi amba aishatu nyinin kara ola ko ciden ka sufe nafila jolido ako sungalo teo ciden ka sufe nafila ya arakanta ni kelede arakan fula be salamu bila ni tan dafara aga arakan kelen salli ka ke wotiriye ciden ka sufe nafila ninde me aka wotiri min fule ni nye salli cogo woro nanala o be hadisa sahalen bula ciden della kake minye hadisa sabatira ciden bolo wotiri salli cogo parce que mogo do be iba soro wotiri suwo so sabade bili reka mogo do be iba soro ka wotiri suwo so ye duru de bili reka mogo do be iba soro ka wotiri suwo so ye wolon fala de bili reka mogo do be ba suru eka wotiri suwosu ye kononto de bili yereka mogo do be abeseka ke ye tani kele de bili yereka eka wotiri la komi tirenta chogo bon ni mogo min ka wotiri ye sabade hadisa sabatira ni sabai ibese ka betu nyogona karakan sabai betu nyogona sabana ibe tahiyya ke ibe salamu bila ni nye wotiri salli cogo folo sufelala ni kelembi ka wotiri salli cogo ya fulana sabayi salli cogo ibe fula salli ka salamu bila ibe na ni kelenye ibe segi ka wotiri salli ni cogo fanala me kana fula salli ka tahiyya ke koite salamu bila ka wuli kana ni kelenye ciden ko an kana wotiri salli komi futuri cogo o cogo tebe cogo fula inde be sabayi na imma ina saba imbe tugu nyogona imma ina salamu bila fula ina wulina ni kelenya wotiri be salli ni cogo la sufelala ni be duru de salli ibe duru imbe tugu nyogona duru ka be tugu nyogona duru na ibe tahiyya ke ka salamu bila o sabatira cide mulo hadisa sahalena ni be wolon fula de ke wolon fula imbe ibe shegi nke kasigi kataya ke te salamu bila ibe wuli kanani wolon fulana kataya ke ka salamu bila sabatira ciden bolo ni be shegi fana de ke e kononto de ke anto mino ye wolon fulade ni be wolon fulade ke ibe woro ke kataya ke ka salamu bila kataya ke ite salamu bila ibe wuli kanani wolon fulana ni be kononto de ke arakan segi mbe ba be tugu nyogona ni segi na dafara ibe segi kataya ke ite salamu bila ibe wuli kanani kononto nai ibe salamu bila tani kele niveau de salli fula ibe salamu bila fula ibe salamu bila ni tan dafara ibe kelenke wotri donc wotri salli cogo sufela la nimbe sabatira cide molo me cide ko ne ka wotri ale be tani kele de salli ka caya dumelen bode ka mais ni mogo min ye wotiri salli nin cogo woro be la be sabatira mais ite nunun ke ni jama ye de i kelen de be nunun ke ni bi ka wotiri salli mais sungalo tarawihi koni de ni be mogo unye ka mogo la salli de ibe fula salli ka salamu bila de kanani kele itu tugu nyogona parce que ciden ko salatu layli wan nahar masna akun nafila koni en nafila de sufen nafila do tilefe nafila do fula salli ka salamu bila donc ni be alimamiya de la mogo unye ete utugu nyogona de ni wotiri salli cogo woro min fule ni nye kelende ka so kono ko mogo ka ika salli nye korola tige ube cogo di sunna be edeka ni ba fe ka salli ika sutura doke misiri pied do ube ka fendo bilinye mogo kani ka salinye korola tige ni mo ke faratula ima sutura bilinye doni ke ba ko ni mogo temena inye ikanye korola ye jumaye ni jole ndo isem fula jole ani ni birila itembe ta da yoromi kata yorola kana i jole sembe yoromi ni ndenye korola tanke ni sutura tila ni mogo min nana teme o kono ube ebi ka salli tapi de ka ni mogo min nana teme i ka tapi ka ibe se ko sagi ni suturatila ibe se ko sagi
mais ni sutura tila kata ika sujuru yorola kana I jole na ni mɔgɔ min ma tɛmɛ o la I b'i ka tapi de ka mana tɛmɛ I ka tapi kan orodi t'i bolo ko I b'i ka bolo sama ka taa ma parce que I ma sutura kɛ I b'a bila ka tɛmɛ ka taa n'i ye sutura kɛ de mɔgɔ ko a bɛna tɛmɛ n'i ka sutura cɛ ciden ko I k'a ɲɔni n'a ma sagi I k'a kɛlɛ sɛtanɛ de don ou bien ni sɛtanɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye de ni I ye sutura kɛ a ko a bɛna tɛmɛ n'i ka sutura cɛ mais ni e faratura I ma sutura kɛ I ɲɛ kɔrɔla yɛrɛ I ka sujuru yɔrɔ ni I ka sen fila bɛ yɔrɔ min ou bien I ka tapi hakɛ ni mɔgɔ min ko a bɛ tɛmɛ o la I b'a sagi ni mɔgɔ min tɛmɛna o kɔfɛ kana fɔ I bɛ taama ka taama ko I b'a sagi e ma sutura k'i yɛrɛ la nin ye e salibaga ye mais e tɛmɛbaga fana ciden ko mɔgɔ min bɛ sallikɛla ka salli ɲɛkɔrɔla tigɛ ko junubu min b'i la wala n'a y'a sɔrɔ I b'a dɔn I bɛ san 40 kɛ jɔlen la ye I tɛ tɛmɛ donc ni e min fana ye tɛmɛbaga ye hali ni mɔgɔ ma sutura kɛ ni darura gɛlɛn de mana I ma komi a jɔra tɛmɛ sira de la mako dɔ de nani ma haju de nani ma fo e ka teliya ka bɔ misiri kɔnɔ wala o ye darura ye ni ale ma sutura kɛ e bɛ se ka tɛmɛ junubu t'i la mais tant que tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ bɛ ou bien haju gɛlɛn t'i bolo I k'a bila hari n'a ma sutura kɛ I kana ɲɛkɔrɔla tigɛ kana tɛmɛ ɲɛ I k'a bila k'a ka salli dafa ka salamu bila o de ka ɲɛ parce que ciden ko min bɛ sallibaga ka salli ɲɛkɔrɔla tigɛ junubu min b'i la ni tun y'o dɔn I bɛ jɔ san 40 tɛ tɛmɛ ko mɔgɔ dɔw ka ɲininkali ko olu bɔra ka taa taama yɔrɔ dɔw la mais olu bɛ bɔ wagati min fajiri ma se mais a fɔr'u ye ko ni fajiri sera u tɛ jɔ ko ale ye salli ka sɔrɔ fajiri wagati ma se u bɛ cogo di o salli sahalen tɛ wa aqimu salata inna salata kanati alal mu'minina kitaba mawquta ala ko ayi salli na ta cogo la aka do salli wagati de bala fana a wagati fana korosili ye farda de mɔgɔ kan don ke ba ko ni yutugu takbiratul ihram iya ke ka sɔrɔ wagati ma dɔn takbiratul ihram ko fere wagati dɔn na salli tiye tanki ni tugu de ni yutugu ka salli wagati bila atemena ni e wa takbiratul ihram wagati ɲɔgɔnna salli wagati bɔra pew atemena ni sallira la makota la mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa radd kirin ko ni mɔgɔ ye baara kɛ baara min ne ka ɲamariya t'i kan ne ka ɲamariya t'a kan I ka baara bɛ segin ma yala ciden ka ɲamariya b'a kan I ka salli wagati a wagati ɲɛ wa I ka salli a ka wagati ɲɛ ciden ka ɲamariya b'o kan k'i yɛrɛ tugu ka salli wagati bila ka tɛmɛ kan ciden ka ɲamariya ko b'o kan donc a tigi ka sagi a ka salli kan a ye fajiri min salla wagati ɲɛ a tɛ saha donc I b'a bila de ni wagati sera I bɛ lahala min na hari ni bolifɛn ma jɔ salli ala hasbi halika e bɛ lahala min na ni bɛ se ka salli calli cogo min kɛ I b'o de kɛ fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ala ko ay sira ala nya ka seko dama yira ala te nimbira fenne seko te minna wagati bilade na sera wagati min salli cogo min kan nogo ye har ni be bolifo min kono ni be salli o de kono I b'o de kɛ mais a te daga salli ka salli a wagati ɲɛ aleykum salam dɔw bɛ yan fɛ fɔlɔ bon ni salli wagati kɔni sera e y'i seko hakɛ kɛ ka salli hari ni wagati mobili taara yɔrɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ wagati bɛ salli sagiri t'i la ala y'i seko de bili ka ni salli wagati sera ni e seko kɛra min ye a sallira I y'a salli farda in banna pewu hari ni a jɔra yɔrɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ wagati b'a la sagili t'i kan a to kelen na fɔlɔ o kɔfɛ I bɛ filanan fɔ bon ko ɲininkali fila bɔra burusu la mais a ye kelen de kɛ fɔlɔ ko muso dɔ de u y'a lafuru cɛ dɔ ma
mais cɛ a bɛ komi kafoɲɔgɔnya tɛ o sabatilen t'a bolo o de tɛ a tɛ cɛ in tɛ se kafoɲɔgɔnya la bon i ko san 8 de a tun b'a bolo ko san 8 muso in a bɛ cɛ in bolo mais cɛ in tɛ se kafoɲɔgɔnya la muso bɔra ye a bolo ye k'a fɔ cɛ in bɛ lahala min na ale tɛ se ka to a bolo ko muso ma diyagoya a ka sagi ka taa cɛ in fɛ ko nin bɛ cogo di nin ye tɔɲali belebeleba de k'a ta ka muso sɛgɛrɛ muso ka waliju ani muso ka ko bɛ mɔgɔ minnu bolo nin ye tɔɲali belebeleba de n'a y'a ta ka muso sɛgɛrɛ n'a y'a ta ka muso sɛgɛrɛ donc tant que muso ma sɔn a y'a déclaré diyagoya muso ka waliju ka muso ka furu bɔ n'a y'a sɔrɔ muso yɛrɛ y'a dɔn cɛ min filɛ nin ye cɛya t'a la dɛ dɔnnikɛbaw y'o fɔ e yɛrɛ y'a dɔn cɛya tɛ nin cɛ in na mais tant que diinɛ b'a bolo cogo min tawhidi b'a bolo silama ɲuman don mumini ɲuman don ne yɛrɛ b'a dɔn a tɛ se ka musoko kɛ min bɛ to a bolo pour ka ladon ka dɛmɛ a ka diinɛ la n'a baraji sɔrɔ lahara n bɛ se ka sabali k'i yɛrɛ minɛ fana baasi t'i k'a la i ka hakɛ de don ni muso min ko a bɛ nin kɛ dɔnnikɛbaw ko baasi t'i la i ka hakɛ de don ni yɛrɛ bɛ se ka sabali i bɛ se ka muɲu n bɛ a ladon donc ka ɲuman k'a ye parce que ni ne bɔra a bolo darura min b'a la wujura min b'a la a tɛna muso wɛrɛ sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne bɛ to a bolo ka dɛmɛ a ka diinɛ la ka baraji ɲini ala fɛ fɛn t'i k'a la ni muso yɛrɛ jɛna n'a ye mais ni muso ma jɛna ko a tɛ se ka sabali a kɔrɔ diyagoya ka furu b'o ni ɲɔgɔn cɛ mais ni ko muso ka diyagoya sagi ka taa o cɛ masina ma o ye de ka muso tɔɲɔ de o tɛ bɛ silamɛya sariya la bon ko filanan muso dɔ bɛ cɛ dɔ bolo a dɔnnen de ko cɛ in ale tɛna den sɔrɔ lahala min bɛ cɛ la cɛ in tɛ den sɔrɔ mais muso min b'a bolo o b'a kɛ ka den sɔrɔ ko lahala bɛ cogo di bon n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ dɔw y'o fɔ an ye mɔgɔw dɔw y'o fɔ an ye o fana bɛ diɲɛ kɔnɔ muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ka dɔgɔtɔrɔya la cɛ dɔw bɛ yen u b'a sabati ko nin cɛ fɛn ɲɛnama min bɛ lawaji la n'a bɛ kɛ den ye ale ta tiɲɛlen don ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka dɔnni kɔnɔ a tɛ den sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ bon musow dɔw bɛ nata ta n ka to o cɛ in bolo u b'o cɛ in bolo u bɛ to u yɛrɛ di cɛ wɛrɛw ma ka dɔn sɔrɔ u tɛ se ka sabali u bɛ to u yɛrɛ di cɛ wɛrɛw ma olu bɛ den sɔrɔ musow bolo ou bien cɛw dɔw bɛ kɛ muso fɔlɔ tun b'a bolo o ma den sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw y'a yira défaut bɛ cɛ de la a muso fɔlɔ ma den sɔrɔ u ko défaut bɛ cɛ de la a ɲɔgɔnna kɛra dɔgɔtɔrɔ dɔ delila k'a fɔ n ye o cɛ in taara muso filanan furu o muso filanan o ye den sɔrɔ o den sɔrɔlen cɛ in taara a b'a kɛ ka muso fɔlɔ in k'a kɔrɔfɔ ko e ko défaut bɛ ne de la e ka den sɔrɔ baliya défaut bɛ ne de la ne filɛ ka muso filanan furu den filɛ ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ min n'u ka koɲɛ mu cɛ ka furakɛli n'a ka fɛn b'a bolo muso fɔlɔ taara a fɛ ka ko ɲɛfɔ a ye a ko e ka taa ni i cɛ nana yɛrɛ nana ka kuma fɔ n ye n bɛ min fɔ a ye n b'o fɔ ko don dɔ la cɛ nana a ko défaut bɛ ne de la n ka muso fɔlɔ jigiribaliya la mais muso filanan filɛ ka na ale jiginna dɔgɔtɔrɔ ko ale ko a ma n bɛ min f'u ye anw ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni kɔni la e ka den sɔrɔ e tɛ den sɔrɔ mais i ka muso filanan min filɛ nin ye taa sɛgɛsɛgɛ den sɔrɔla cogo min taa ɲɛɲini i k'o dɔn mais an kɔni ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni la e tɛ ko ale y'o fɔ a ye donc o bɛ yen muso n'a y'a sɔrɔ a b'o ɲɔgɔnna de kɛ e tɛ den sɔrɔ nin bolo mais i b'a kɛ ka t'i yɛrɛ di cɛ wɛrɛ de ma a b'a kɛ ka i bɛ den sɔrɔ o nɔfɛ nin ye jɛnɛya de ye
ate be silamia sariya la donc an be min fɔ muso ye a ka tuubi ka taa ala ma a k'o dabila na buwani jafo nga kamu ko ka muso ka furusa jako la o furusa be sabati wa boya do furuko ni ambanda do la nyafo chogomi mahakamatu sariya de teya sino ni mahakama sariya be jamana kono furuko ye kiriko de min ye furu mankanw ni furu sɔsɔliw ye o ye kiri de kirikɛlaw de b'o o ɲɛnabɔ wa hali furusa minnu filɛ nin ye kirikow de do kirikɛlaw de bɛ furu dɔ sabati ka guruja furu dɔw bɛ kirikɛlaw de bɛ se ka diyagoya sabati donc ni muso min n'a ko a tɛ cɛ fɛ ni kiri t'an bolo muso ko a tɛ cɛ fɛ cɛ ka mɔgɔw ani muso ka mɔgɔw u bɛ sigi ka kuma n'u yɛrɛ y'a dɔn kuma bɛ se ka kɛ muso fɛ a ko a tɛ cɛ fɛ ni maana minnu ni maana wɛrɛ tɛ ni kuma bɛ se ka kɛ a fɛ n'a bɛ sɔn ka to cɛ bula filɛ n'u yɛrɛ y'a dɔn ni kɔni ko a tɛ nin de fɛ a tɛ to a bolo yɛrɛ dɛ furu bɛ guruja de mais n'a gurujara cɛ ma jɛ k'a bila muso bɛ cɛ ka furu nafolo de saga ma a bɛ muso bɛ cɛ ka furu nafolo de saga ma furu bɛ guruja ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi bariratu ani mugais ay bariratu tate seba muso ɲinana a tɔgɔ kɔ a n'a ka cɛ a nana ciden ma de ko ale ka cɛ ko a tɛ jogojugu dɔ a la dɛ ko ale tɛ jogojugu dɔ a la mais cɛ in cɛ ka jugu ale nin t'a fɛ ni ala ɲɛ siranya tun tɛ bariratu ko ni ala ɲɛ siranya tun tɛ ni a ye cɛ in ɲa bɛ daji tu a ɲa la tant que a t'a fɛ ni ale fana ka to cɛ in bolo cɛ in ba ale fɛ cɛ in b'ale ka hakɛw bɛ dafa a ye ale tɛ cɛ in fɛ dusukun kɔnɔ ale fana ye silama de silamiya kɔnɔna na ka kɛ fisuruwaleya ye ale t'o fɛ donc a tɛ cɛ in fɛ aw ciden y'a cɛ wale a ko i ka muso ye nin de fɔ ko a tɛ to i bolo dɛ ciden ko muso ma ni e t'a fɛ a ye naago foro min don i la furu nafolo la a ka naago foro saga ma k'i bila muso ye cɛ ka furu nafolo naago foro cɛ ye naago foro min d'a ma furu nafolo la muso y'o cagin cɛ in ma awa ciden ko cɛ in ma a bila a y'a bila ciden ye furu bɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc ni muso ko a tɛ cɛ fɛ cogo bɛɛ dɛsɛ kɛra a la donc furu bɛ bɔ de kɛ furu bɛ guruja mais ni furu gurujara cɛ ma jɛ a ka nafolow kɔ muso bɛ cɛ ka nafolow saga ma de a ka muso wɛrɛ furu e bɛ taa bon ko u ko saliji talen kɔfɛ min ye i ka ɲɛfɛla ye i ka cɛya ni bolo magara la ko i ka saliji tiɲɛ ma ko dɔnkɛbaw ka kuma ka ca la kuma sahalen ye mun ye parce que hadisa fula de nana hadisa dɔ nana u ye ciden ɲininka de ko yala mɔgɔ min saliji kɔfɛ i magara i ka lawura la i ka cɛya la saliji tiɲɛna wa ciden ko innama hiya bud'atun minka a ko sogobu de do n'a bi farikolo la maana a bɛ komi ni magara i ka tɛgɛ la n'i ka saliji tiɲɛ cogo min n'i magara i ka lawura fana da sogobu dɔ de do n'a bi farikolo la saliji tɛ tiɲɛ nin ye hadisa dɔ ye hadisa dɔ nana ciden ko man massa jakarahu falyatawadda ni mɔgɔ min magara i ka lawura la i ka cɛya i magara a la ciden ko saliji ta bon sɔsɔli filɛ sɔsɔli nana dɔnnikɛbagaw ɲɔgɔn cɛ ni hadisa fila fara ɲɔgɔn kan in de la donc dɔw ko n'i magara i ka lawura la
ko saliji tiɲana hadisa in kosɔn dɔw ko ayi ni magara la ni damu de ye ka maga i ka lawura la ni damu ɲini de ye saliji bɛ tiɲa mɛ n'i ma magara ni damu ɲini ye an bɛ hadisa dɔ in de ta sogobu de don a b'i yɛrɛ la nin tɛ kuma fila ye kuma sabanantigiw olu ko ayi ni magara la de foyi t'i n'a cɛ foyi t'i n'a cɛ fini t'i n'a cɛ foyi t'i n'a cɛ ni ɲi tɛgɛ fara i ye o magala fini tɛ yen foyi tɛ yen saliji tiɲɛna mɛ n'i magara la k'a sɔrɔ fɛn dɔ de b'i n'a cɛ tɛgɛ b'o o de kan ko saliji tɛ tiɲɛ hadisa in kosɔn nin tɛ kuma saba ye wa mɛ kuma sahalen ye min ye dɔɔninkɛbagaw ko n'i magara i ka lawura la i magalara ni ewa fɛn b'i n'a cɛ o fɛn t'i n'a cɛ o saliji tɛ tiɲɛ o de kuma sahalen mɛ al-ihtiyatu pour ka bɔ dɔɔninkɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la saliji ta u ye min gire o de sinon dɔw b'a kan ni magara la ni damu ɲini ye dɛ saliji bɛ tiɲɛ mɛ n'i ma magara ni damu ɲini saliji tɛ tiɲɛ mɛ tuma bunu seminu nunu mɛ ewa kuma nunu fara ɲɔgɔn kan a ko kuma sahalen ye min ye fini b'i n'a cɛ fini t'i n'a cɛ o ni hadamaden kɔni magara i ka lawura la tɛ saliji tiɲɛ mɛ sagi ka saliji ka ihtiyatan pour ka bɔ dɔɔninkɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la bon dɔɔninkɛbaw bɛ hari kɔfɛla k'a la min fɛn o fɛn ye lawura ye mɛ hadisa kɔni nana ɲɛfɛla ta de la ko ka wuru mara duguba kɔnɔ kiiri juman b'a la wuru marali ciden ye lahala saba de fɔ ko wuru bɛ se ka mara ni o ye fɔlɔ mɔgɔ min ye bagantigi de ye i ka baganw bɛ kungo kɔnɔna de la n bɛ wuru mara ka bila n ka baganw cɛ la a na kɛ sababu ye ka n ka baganw kɔlɔsi kungo kɔnɔfɛnw ma ciden ko wuru marali dagara nin na a filanan n ye forotigi de ye n ka foro nakɔ foro a bɛ kungo kɔnɔna de la n bɛ wuru mara k'a bila ye pour tiɲɛlikɛfɛn minnu bɛ na n ka foro in tiɲɛ ou bien nakɔ foro in tiɲɛ olu na kɛ sababu ye ka tanga ka bɔ olu ma ko baasi t'a la ciden ye nin ye filanan ye sabanan ou bien ni e ye kungo sogo ɲinina de ye e ye wuru lamara k'a lakala kungo sogo mina cogo la pour n'i bɛ sogo mina kɛ n'a ye kungo kɔnɔna la ka balo ou bien ka taa sogo in ka t'o feere baasi tɛ nin na i ka wulu mara nin fana kama ni saba ciden ko wulu bɛ mara ninnu de kama mɛ ciden ko ni saba in tɛ n'i ye wulu mara don o don hakɛ dɔ a b'o bɔ i ka junubo la a b'o bɔ i ka baraji la maana n'i ka baara ɲuman ye misali e ye baraji 25 de sɔrɔ tile kɔnɔ wulu in marali bɛ se ka baraji kelen bɔ i ka baraji la xɛrɛtu nin xɛrɛti fɛn dɔ bɛ se ka bɔ i ka baraji la nin xɛrɛti tɛ xɛrɛti min fɔra janaja ko la ni nin xɛrɛtu tɛ kelen ye dɛ xɛrɛtu baraji min fɔra janaja ko la ciden ko bɛ komi hudu kulu mɛ nin xɛrɛti de fɛn hakɛ dɔ bɛ bɔ i ka baraji la ni saba in tɛ donc duguba kɔnɔ a man kan hadamaden ka wulu mara wulu bɛ mara ni saba de n y'a ye bunu isimi rahimahullah ka ɲininkali jaabi kɔnɔna la a ko n'a y'a sɔrɔ e ka du i bɛ yɔrɔ la i ni mɔgɔw ka jan e ka du bɛ yɔrɔ min i tɛ mɔgɔw cɛ la i ni mɔgɔw ka jan i bɛ siran i kelen bɛ yɔrɔ min bin kelen kana ni bandiw sufɛla la i bɛ siran i kana na bu i kan a ko n'i ye olu mara o kama baasi t'a la a ko ni ciden ye ordre di olu ka mara foro kɔlɔsili kama ani nafolo kɔlɔsili kama hadamaden kɔlɔsili ka du kɔnɔ ni kelen bɛ yɔrɔ la o de ka kan ni ka tɛmɛ ninnu kan donc wala ni kelen ka du bɛ yɔrɔ la ou bien e kelen ka du bɛ dugu kɔfɛla de la ou bien e kelen ka du i bɛ kungo kɔnɔna de la i bɛ sira bandiw ni binkannikɛlaw ye n'i ye olu mara o fana kama baasi t'a la mais min ye duguba kɔnɔnaw ye i bɛ mɔgɔw cɛ la ciden ko n'i ye olu mara ni nin saba dɔw la kelen tɛ don o don a bɛ hakɛ dɔ bɔ i ka baraji la
Voilà. Ko ale karamogo dome ko do ko ale karamogo dome ko ale jiyan ani lagara ni jahannaba ko ala yudila kabo ciden kan norola haja qawlun batilu ni nyekkalon kuma ye ni nyekuma ciyalenye ni nyekkalon kuma ni nyekuma ciyale cide ani hadamaden to be kelenye ni nya amna abonyogona cide nya qul innama ana basaru mislukum yuha ilayya ciden ko ne hadamaden de comme aw nyogo min ne aw bonyogona waho bena nema kinke cide nya waho tena awma waho de cide nya hadamaden de aba donendo afa donendo adara comme hadamaden to de nono jumambe se ka sorola tuguni ko min ye diani lagara ko o dara kabo o norola nunu nyen galonde ani kuma fu de la tu la qur'ana ni hadisa de don ke ba ka kuma fu de nunu nyen subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.